bare muso bɛ ɲini k'a bolo fila bɛ ɲini ka baga tɔli la. Wa attention. A sera o. A jo don dɛ. Madame Traoré i jo don wala. N'a sera n'a balala n'a sa i bɛ mun. Baguette ma mɔ de. A kɔni tɛ bala n'a ka kɔrɔ. Baguette ma mɔ de. Kura maga. I bɛ ko jawara. Muru yi ba. Ko tura maga tɛ ba. Tama yi ba. Ba tɛ ba. Ndesani. Mɛ k'a ye kɔ de tigɛ a nɔngɔn. Ko ka ba fana tigɛ a nɔngɔn na m'o kɔrɔ de don. Ne m'o faamu de. Non a tun bɛ jugu nɔfɛ de. O nɔfɛ girin de. Voilà. A sera ji ma makulun kɔnɔ. N'ale y'a nin da i kan. A ti to yen. A ti to yen. Hali muru mana ban maa min ti ban. O ko dɔ tɛ ban a to yen. Mɛ min f'i ɲɛna. Hali wɔlɔfɔ ka sabari dɔ in. Awɔ. A bɔra anw Tarawelew de la. Turamagan de ye a fɛ yan. Turamagan de ye Jolifin mansa. Jolof. Le mansa de Jolof. An ko Jolifin mansa kuntigi. Turamagan de y'a minɛ k'a don a kaman kɔrɔ. K'a fili ka taa yen fɛ o y'a sɔrɔ fuguba b'a la a ye fuguba minɛ k'a sen kelen fili ka taa ta. K'a sama kana ta a ye fuguba minɛ k'a sama kana ta. Mugufiyɛ b'a bolo dɔrɔn. Mugufiyɛ b'a bolo min kɛ wɔlɔfɔw de fana y'o kɛ dɔ ye. Sabara. K'o kɛ pa ye. Ka se k'o kɛ nbala kɛ. Mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko sabari ko Turamagan ka n'a faga. A kana Ala. O de kɛlen filɛ nin ye ko sabar. Hafɛri tɛ na wɔlɔfɔ. An jɔli nin diyara n ye bi dɛ. Turamagan. Nin diyara n ye bi dɛ. N'i ye Turamagan tariku yɛrɛ de ja. A desani. A bɛɛ de filɛ. K'aw d'aw ma falaki la. Soli y'o anw yɛrɛ. Awɔ. A kana digi Jaralakaw la. Amadu Jara ye ci donna dɛ. Sɔrɔda ci don Kati. Ko n'an m'an farati k'an bɛ ka dɔ fɔ olu Jaralakaw ma. Ko tuma bɛɛ k'an b'u kan. Majɛ fana ye ci bila an ma. Marie Antoinette Jara. A ko an ka Kakari da ye dɛ. Wa i y'a fɛn fɛn a bɛɛ sara n dan kɔrɔ. Ko de dɛ. Jaralaka sarala. Sarama. O de y'a to musuwaari tun bɛ Madu nun na sɔgɔma in na. A ma sɔn ka musuwaari bɔ. Madu jumɛn? Tɔrɔdasi Madu. Jara. Kɔnɛ. Togola. Kanute. Njayi. N'a jara n b'a fɔ n ko Male b'a la. Hali n'a jara n b'a fɔ n ko Fɔnba b'a la. Fɔnbaw b'a la. Olu cɛ ɲuman man ca. Hali Ture dɔw b'a la. Gasafa hali Ture dɔw b'a la. Mami Ture ninnu n'a ɲɔgɔnnaw. Ani Dawulakaw. Wala. Hiw dɔn kojugu. A maa cɛ ɲuman Sarama. N'i y'a jateminɛ kɛ. I m'a remarqué. Non c'est-à-dire n ka remarque bolila kan. A tɛ yen. Mais a yɔrɔnin kun panna hakili kunna de. I filɛ ka hakili de lakunun n'a ye. Merci Traoré. Batosi Traoré. Awɔ. Nin ka di Batosi ye sa. Nkɛ. Tabarikala. Ala k'an kunna diya. Ami. Ala ka sababu ɲuman d'an ma. Kɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn. Ni Ala ka jɛ ye. Nin y'an don ŋa bi. Dɔgɔkun daminɛ in na. Ko Jaralakaw ka yafa ma. U bɛ yafa. N'an donn'u gasi la. Awɔ. K'u ka yafa ma. O yafa segin kelen. Boro nɛgɛw karafe. Awɔ. A bɛ Batɔman Kane bolo. Kosɛbɛ. Batɔman Bare Kane. Awɔ. Moro awa k'a dɔn an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn. N'o bɔra Awa Tapili Ture. Awɔ. An yɛrɛ awa k'a dɔn ka mɔnanfan. Awɔ. Ale bɛ réalisation na. Kosɛbɛ. Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen. Bouakari Jarabad. Jongaw ka lasigiden. An b'a fɔ sanga ani waati. Ale bɛ difu la. N'o bɔra yen. Moro Jamadugu kun b'o kɛfa. Kuyate Awa Keyita k'an bisimila. Ni ka tila k'an kɔlɔsi. Marketing la. Marindaw ale ni Madu Tambura bɛ. Ka taa se Zakariu Fɔnba. Min ye Segu Cɛbolo. Olu ka lasigiden min bɛ El Haji Maraka Cɛn Daw. Ale ye ɲɛmaa ye. Ambassadeur de Dalu Somasu. Non, fara Somasu ambassi. U fana ye invention dɔ kɛ koyi. Biriki ko in. A ka ɲi dɛ. Mulu kɛlen birikiden 60. Mulu bingo kɛlen biriki 60. 60. Bon n'i wulila sojɔ la o la mulu bingo damadɔ dɔrɔn i b'i ka so baara daminɛ. I b'i ka so jɔ made in Somasu. Non, ça c'est un progrès. Ala k'an kunna diya. Ami. I ka kamalennin. An b'a fana fo. Awɔ, a n'a ka kan. A n'a ka kan. An b'a fo k'a wale ɲuman dɔn. Kosɛbɛ. Sanga ani waati. Awɔ. Min ye n'an y'ale fo. N'i y'a mɛn karisa. I b'a sɔrɔ a sun taara yɔrɔ dɔ de la. Muro an bɛ tata fo.
Tata Jawara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale musokisɛtɔ maa ɲɛmaa ye ale de ye karisa kɛ cɛkisɛ voilà an m'o fɔ y'aw don wa fo ala ka hinɛ baalu la an ma kunkɔrɔta ni juguman ye fa ko olu ka ladamu ɲana nka ye jugu ninnu ta bɔlɔn kɔnɔ baalu mɔden fɔlɔ o wulila ka na ne kama fɔ ya Jumadu a m'i sɔrɔ y'a ɲana dɛ an mɔden fɔlɔ ja denkɔrɔba bɛ dara bolo ne kun t'a kalama ko de ko an ka n'ale mɔkɛ kunkolo kunda kunu tuguni dara kama k'an ka fara mɔkɛ a ka da k'a suma ko kuma baalu da k'i suma an tɛ se batu ala ka so suma ye ala ka da kana e nɔfɛ fo biro kɔnɔ o mɔden jagɛlɛyara dɛ Segu cɛ bolo maa ɲɛmaa kun t'a ɲɛ yan o de y'a jagɛlɛya ka don kan Fɔnba kun b'a ɲɛ a taara i kalifaw de la o ka bila a ɲɛ ka na n'o tɛ e bɛ ne dɔn e bɛ ne dɔn ala ka kunaja complexe Alukɔnɛ o maa ɲɛmaaba de don awɔ complexe scolaire Alukɔnɛ a nana bɔ a ye a m'i sɔrɔ yan a m'a sɔrɔ yan Ndesani Yusufu foli an ka k'i yɛrɛ ye a kunajara sɛbɛ la nka m'i sɔrɔ yan ko nin kɛra dɔw jaabi dan y'a bolo ne si taa ne man teli e dun fari funteni ka teli cogo min an mɔden dun n'a kun ye sɔrɔ yan pati sakana an mɔden dun fo k'a ɲɛ kɛ an mɔden ale alors la quoi même ale t'a dɔn an mun ye dara yan n'anw b'an ka yɔrɔ in na an tɛ siran maa si n'a bɔra kɔnɔ safuru la i bɛ kuma kɛrɛfɛ ala ka kunaja ala ka sɔrɔ amin mantɔrɔsite an bɛ ala an bɛ ka kɛnɛ tɔɔrɔ t'a la gorobinɛba ye nu mantɔrɔsite walayi b'o alu bɛ k'i lafiya moro saya ka ko ye ça fait so a bɛ dibo la a yɛrɛ fari man d'a la dɔɔnin ala ka farigan fiye amina rabi ka jidi kɛ lafiya ka kɔrɔta ni hɛrɛ amin ko an b'a fo kosɛbɛ n'a mɛn inshallah k'a kamara mantɔrɔsite an bɛ ala tanu i yɛrɛ dun basi t'i la mantɔrɔsite ayi a bɛ dɔw mantɔrɔ t'i la o nka baɲini barika da dɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ fana ka ni jo an b'olu fo k'a f'i yɛrɛ ko Tarawele ko bɛɛ k'i bisimila n'an ye bɛɛ bisimila an sigi kun ye kunnafoni ko ye ayiwa kunnasiri ko basi ka bɔ maaw la fatiri sɛbɛnw kɔni bɛ an bolo dɔgɔkun daminɛw don cogo min na i yɛrɛ ka fɔ la maaw k'u cogorɔ bɛɛ ni sanjani ninnu b'o waatiw latɛmɛ Yusu sisan sa sɛbɛn a kɔnɔ kumaw an bɛna don o kɔnɔ o ye k'a dɔn k'a fɔ an sigi kun ye anw bɛ masaba in tanu k'a barikada ka rasulu waleɲuman dɔn ne ma ni kisi b'a ma ala k'o jidi a kan an masaw de sarata an bolo foli ye olu ta ye ani barikada ni waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye hali bisa ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw ba ka jidi kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala k'a nɔgɔya n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanuba jɛma ko dantuw la faso kɔnɔ ani faso kɔ kan bɛɛ ni ɲankuma ka bɛn ni sigiyɔrɔ cogoyaw ye k'u ka bisimila tuma sera Segu Jara Sanangɔrɔ gɛrɛ Segu Jara awɔ Moro a ye n wele Dabara ni ye fasa dumanba da la dɛ Dabara ko cogo di Sanangɔrɔ gɛrɛ don nka a ye mɔmɛ yan awɔ n y'o bɛɛ kɛ Segu Jara ye n wele mais sisan diinɛ ɲɛ miiri ale ko in na a tɛ n tɔɔrɔ sabu an bɛɛ ka gɛrɛ don o de b'a kɛ Segu Jara o b'a to Segu ta bɛ kun na dɔɔnin Sanangɔrɔ gɛrɛ an bɛɛ ka gɛrɛ don Segu Jara ne ye jaralakaw attaqué o affaire kama o de do kɛ can tɛ ni affaire to Amadu Bɛnba Tarawele bolo a ka ninnu gérer a banna an ka taa n'an ka baara ye Mali awɔ anw tɛ siran jaralakaw ɲɛ koyi chef d'état major général o ye Jara ye voilà anw tɛ siran jaralakaw non awɔ a yɛrɛ b'a dɔn Musa fɛn boyi Jara kɛ o ye Jara ye anw tɛ siran o fana ye chef d'état major de l'armée de l'air ye anw tɛ siran jaralakaw Barima Ca Jara bɛ yen kan tɔ ma to yen ne yɛrɛ tɛ siran fiyewu a banna o fana ye commandant ye koyi ngana tɛ bulonda kelen na dɛ commandant Moro colonel Moribo o tɛ dɛ colonel Moribo Nama Tarawele bɔlen kɔ ye commandant Moribo Sanɔgɔ yɛrɛ de bɛ yen commandant Moribo Sanɔgɔ i tɔgɔ ma bɛ yen kuma Yusu kuma n'a kɔni sera an t'a kara kuru kan a minɛ n b'a minɛ ni sɛbɛn min ni an ko a ma ko focus ni y'ale ta sa i b'a ye k'a fɔ min ye Mokutari Ture ale kɛlen bɛ ka fasiri kɛ Kuluba ayiwa ko yanni i k'a dɔn Rusiw ka minisiri ka na min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲa ɲɛnabɔ ko labɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sabatila Kuluba wa labɛnw bɛ sen na min ye Rusiw ka minisiri ye min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲaw ɲɛnabɔ n'o ye Sergei Lavrov ye ko ale maa kɔnɔnen don i k'a dɔn anw fɛ Mali la yan ayiwa don n'a nataw la a ko a bɛɛ lajɛlen na sabati
Mali o kuma min ye ka do ka koni akan nali akadi malide famba ye ka sabuke uka kanumba yoro bi haka ja min ye ka do risu ka lasigide o hukumu konna la aleni aunga ma nyema ye nyonye ya saka bara nunu mbela jele boloda haka ja min ye ka do ningo nunye ibaye ka foko abina tama boloda an fe ya chomi ani farafina bangu wera uka min ye lakana ngo geleya be mununa nuke be ku bolo mana bo ni risu kanga na demeke ufe haka jana ya suruka jamana be degu ngono no lakana ngo degu yin akanga ni jamana numbela jile do asingoro malitama ikado kafo obo ochela Moktar Touré kafo la focus kona ko Sergei Lavrov ale de kodo minye risu kala ministriye mimbuka jamana ni jamana were kunya nyana bo yusu ka makono no malila ya kabe ikado wati bo ani ikado jamana chama were ikado jatike wale ke ba tigila ma degu me mununka ko munu ni ubuka gelea ta kulu sigere ka jamana de unikene ka karaba falakilati haka ja ko Lavrov Sergei Lavrov kana ikado zole dan yoro nunu bela jelena mali koni an sigimbe ka kono ko mali ikado wajibi temesiraye ikado risula ka ubulo ka sabuke ku ni mali che ko be yoro min bi akolo done do ko sebe ko Burkina Faso fana yikana bo niki bolo mana bo uma adola aka mununu salo na teme yengona fe Sergei Lavrov amma kono ne do an veya no allabe umbe sina wa uke ko cheka yin hale mi nyanga ministriye mi mbanga jamana ni jamana were ko nyaw nyana bo ikado Abdoulaye Diop ale ni ikado risu ka lasigide nyonye desamu kalo kleshe ki temene yusu ko akuma bela jelebi boli uka manyama kan nalika anfeya ano ko labenu ko bara buloda minye Igor Gromiko ale ni ikado Abdoulaye Diop uka kuma akara ikado ka fokuma barga manchama ye mi metalike malini risila cheko ulukolo gele alika ikado sira chama were ufana fe aiwa minye ikado ningoisa ko risula be mali deme chomina mali refuna be risula demeti deme fangele mante ma kelenti ikado deme tnobo abe ajamana fula bela jele de ka ikado tnoko nala mimbi talike ikado ningonu nu bela jele na koko na famanda dama mimbi haka ja anfe ani jeso sige re lambe domine ko bi ku ka ikado nyanye bina bulini uganyanye bolan nu bela jele ka fe mimbe ikado sena obe talike politiki ko nasraula ko doronte kui on ni risula che politiki ko nasra na kolo don chugomina jengo manyonya bara bela jele tabulu la ofana ben nundo ni ko kolo do chuko kelena haka jammi nye ka do fere o kulu betike ka nyeshin lakana ko nasrauma o be sena do de be fara oka o kuma ko minye irisula ebi ko adola amna angal lakana re ko bela jele ta ka duma ka sabu ke o kademe ayi ikado ka fo magobanya anye mimbe technology militaire ko fo ani panguru munu mbe keleke avion ko fo ka tase ambe jamunu nye ka sura makenit no madaliye amake ikado ka fo ni namaraye minye uka satellite jao kambo minye sisa jele yala ko de kera sababu yanga wulo masiri tababu ka sibaya chaman soro sabu kuna funi balalo be duma namara kote a nogolente tu kuna funi nogolente soro fe jele munu be duma ku be barake noye ka sabu ke technology munu ni resu na abu ulu bulo o kuma kwa yanga wulo masiri tababu ka bara nogo ya bulo ko jugu ni kuna funi on nasrawi o kuma na ko minye ka do ko nu tabulo isa ibai ka fo ko alli ka do ka fo do sanchaman temena an ga wulo masiri tababu kuma ya mariya soro kan nun soro wa ka do sere kuntu ye ka soro fana sabu balon tumba kola ngamiro mi ko bi bama ko ni mosku ko ni ka kere ka do kolo do dai nat na ken nege yusu ibai ka fo ko danta anga jengo manyo yala kui lakana ko tale ko ka bui Disiu ikado ka fo ko amena jengo manyo ya mi mbuluda obe musaga ko ko fo nafuluko anam jamana flabe ka soro ni soro mbulu soro bulu no blalo seben chama na kaba mi me ikado soro nasra olu ko fo ani bara ko olu tabulu ko fo aka ja ko rishu ka manyema ikado ka fo ko ale ni ale ulu ya am bismillah anga jamakulu ulla ka se wati mina mi nye ikado an nyere ka ministry ikado economy ani finance alusi sanu ale ye jamakulu badone ya gata rishila aka ko wolola tarila de uka wuli ka jotara wolo muna o yi ka do taji o toni ka do ka fo keme toni ba bi woro ko ubina odi anma ika do bina kairisila ka ika do wuli ka joye ka nyesi malima fe minye alkama o toni ba mugani duru haka ja mimbe angere ko fo toni ba bisaba ko kata jate ni yo faranyonga abiti $1 wari ika do a million kemela Allahu akbar ministre de l'économie
alfisin sanu atale mosugu yu kani nyoma ni mi nganga ke abana ay ne nyesura na ka jama kulu ne sani o kuma yusu ibai ka fo ko minye ka do minawye no e sani fere minawye marsandisiu ko mosugu bina adde ba makoma nga bina kuna kiri ka do ulu ka danganda fe o fana e ka do ka fo amra moye o kuma alusin sanu ministri mi na nyeshino musa ko ni soro o ko nyaw nyana bolima akoku ka hakli fale valo nu ka do buluno bla la sebe mununa ka be talike ni fenu nunde ka waku ube sirala ukundale ikado ka fo bamakoka minye ikado de bamakoe koni minenu nuno e marchandise na minento wi ulu kanga se ikado dona na tawla dogo kundama do ko koni be kisraka ube nale minye ikado toni babi woroye minye taji katasi toni babi sabani duruma no be angre ko fo nogo katasi toni bamuga ani duruma no be alkama ko fo nu kwa mako ble okona fe minye ikado ko e ministre de l'économie akafo la lusin sanu akoku yubulo na blani venvena ka bede be kana wasira jele do balanta la okumana ibaye ka fo ko abina ke sababu ye minya ko nyaw ye risulani malice gele ya miseni munumbe no anche ko fana na ka bela jele furaka boye kasira jeya Muktar Touré ni ale ka nobla seben anya sama ka bo focus kono yusu ga bidon boledo moro focus ni ale bla ambe seben tano indicateur de renouveau tribunal de grande instance la communicata district de Bamako minye anga awakado dame matrafa baw ani anga korne matrafa baw moro ani awakado anga makoro olu ye awasira munundoy olu mawmunum be no ye awakado ko collectif de tradition pratiquant du culte des ancêtres mi awakado e majmani so mo bola do mo bola do so bola ani solomando yala muro awakado mi nyere la nu ngoni ye wuli ka joke awakado ku kunda tribunal kan tribunal me no yo kunda ka mi awakado communication o tribunal o mi awakado tarakata nyangini sebe ko bi almaminani nunu minye manyi watara ale bala ale ya agale ayuba Touré ani Ibrahima Musa Jabi fokata se Abdul Malik Traoré ma muro nunu lene awakado minye nyere la kuye awam dogoya ma aninne anikado minye mangutuchien ko takanyeshi awakado oluka tasirama anteni ko numne ne agliwa to murdine mawfana ni mayide kuntinyona olu fana ni mayinde benyona ale di tontigu benyona tukuni ani tontigu benyona ananga ambe mawkala da kuro matrafa bawo awo ningonu mubuse nyoma kala ubinyonya sira lawa no ibado sa ibe sirado no ala ambe dine mi na ngo amba vongo ebe torika jumena beri ka torika tewa abana na mani ngonu ni be silame dina la ka baraka kana ma warata dogoya anga nyola gushi majire di kwa ma dina kana ma warala goshi ni tontigide ikana ma warala goshi akon tibo adama dialaw abana beki takedro wa beta bi ni ala de chewa abana wala made abana nantu menyonga kritika akuna jawa akunde ja moro mie nunu nye awakado soma doma donso ani awakado solmadeya moro nunu ngoni ngembe ka wulika joke mie awakado nana kana jalaki sebe ningo tako laddo awa communicate au tribunal la bamako faba kono ya moro awakado minye ni muye niye mi nyera la manyi watara ikado nyera la ni bela jele ba do ani christian dina mo olugo shiranywana oluko ni awanyangni sekerta ka segere ni awa o konse islamigi o manyema usman sherif madana aidara engabe abo yere borondo mabe o konse president odu ma bali o bali kata ku ngunya na bode wala ay ota iba obe joro mi na wajibi ale doka wajibi ale doka be mo atokola note afana iche mi abe dofo de abala afora ko ga ke dofo ya mayu awanga ni go numbe tu anga ko numbe tu note bani ama bali wulika jola de ale kungola kon abana
moro miya awakado ni dande mo wale min flane ni may watara na o taka kerjon segere awati kerjon ko ni jalaki taka nyeshi amma miya awakado jalaki ko nana ya jira ka foka yo luka dine awakado ayed dangare ola o mingera sa akara kunaja Usman Sharif Maran Aidara ya bani ale wulika joke ka dillike no tamana kaboy ministre mimbe no ye anga dine ananga korlongo ministre moro ananga laralako o ministre fana o wulika joke ka dillike o yaso to de moridine manyema ulu fana yuka demission bela jire hakilla sigi ko mashi kana ifari funteni bo abana uluka ko mangele tontu ka ko manogonde aywa deki ibe minna itasira minna dro eti tabara to tatui munu yere te dine na dun ulu bita munu te tasira sila jekulu shire la tasira shi tubulu abana ulu bike chugo disa moro miene ni mi plane nunu ngoni ko avocado soma donso doma ani soloma deya moro avocado nunu avocado olu ko ngo mi avocado olu ko ndada blade mi avocado ye nunu wele uka kiri katla ku kiti mi avocado blasphème nge o te ka ma dine wore la goshi ga ma wakli re chefiu abara o mi ugo de jalaki takan nun segere ala ka nguna ja bala sumala Traoré nale ka fasira nya bo indicateur kono ala nyere dine tigi demo bi mi danyonka tasira ko dron nofe iba fo kan beti ala kelen ko bolomine bolo jigi ni bi bolomne ni bi bolo jigi ni bi tada ikundu abida kuma ne ba do saba ere ko shi kacha beni ka tasira ro beni ka siri chugo ya wani min te min ga sira ka ko o tesla mai ko te ala ko munu lo jurato no boloto lulatun o tunu kun komi o fana doyo seli bi ke chugo sama no ala do dati no avura ko bolo ko ekisa e seli ko la olu tunu sembo ala abara wala made bomonshi ya diwo ya to ko ko atelier sunado ngani ma to fara na abitoro yalma itite ka andre chenge ibabo no tani bo jogo la fidel ka soro na ga nyal mamia ebe ayatullah Khomeini bla min daf me fofo ako abana o ekelenye alle anga dine nnu yere la tabolo do be dobo lagosi bisini bita o medore bolo bi ko mankutu ko laga mun kanya abana eta do mi yere ala ko bi min tay ala ko sira min tay abana anga su saraga bo mi vlene do ko fana manga ko manga ke kaburu jura ko e bidaya kaburu jura e fevres ngai be kle sawa kle wolom lan kle binani mu boy ga fure ko yere manga ke fiu kate dine tabolo shila anu na nasoro be kake ni yo fo onye bi agite washi wa agli bo washi de ala je amaba nota ana dore nyini ga dola muro anti chia fo nyogo yo ni fefe sirila sorota sirala a cheni ni beboya adine ko nunke men na fuloko de soro wa ko do le fara cheni ge no go bo ni ku iba sige sige ba ko ni egundo wa ko ni gundo ye gundo ma yoro aba na tamani fadri ala ma dama gundo la na tuna dama la antisiu abara yusu ene bana mbaleta ni ene bana ta iba ka fo sebe be ka do ambe do sebe kono akaja mi uga fasiri jekulu olu ka no bla sebe kono bi ko mi nye misra iba ka fo butigi tigi do ale ko ne fure yira ka do aka butigi ka do odala fisigi nyomfe mi nye ke karido yenye kunungo so bada kede fe bisra ikado client munu mita sani na bitigila olu de tara kata koloshilikia ka soro bitigitigi adale doki shene do Mohamed Touré alebe fere ke abe fen jama fere misra mama wonye bine chama misoro afe o kumana ku tara soro la halala chugo mina ya tate ikado jona teliera ka Gabriel Touré segere no elaptani soye yusu kene atigila mamimbe no wele ko médecin légiste o ya la je ka larawe ka fle akoko ko ni yanto koyi awo kai yanto kamale govole no e Mohamed Touré ale reshi kado abita sambisaba bonyongola o ka koni ko dusukun jobana e safuru la krikri machin ambe akato yini kuma la krikri machin no ye epilepsie ko aka ika don tanyani sabu ko ode yoye kene atigila ma ka jatela o fona temenengo alibi fasiri jekulu independent ko la dugwanye ika do ko fo douanier e fo préfet sake fo préfet ale de tora dugwanye o fe ika do ka fo kabita koma yele make e uya chominde
préfet préfet bi dugu wa o ta dugu kɔni wani ye faux préfet di a yɛrɛ yɛrɛ tɛ faux préfet k'a taara dugaɲɛw ka bureau la u b'a fɔ min ma ko régime économique régime économique min ye ko Badara Ali Tomota c'est un parent de quelqu'un de là ou bien de quelqu'un cɛ ka fɛ quelqu'un Yusuf ko Badara Ali Tomota mɔgɔ bɛɛ ma ko quelqu'un ko quelqu'un c'est une personne non ça se conjugue à Zaria non Yusuf Badara Ali Tomota ale de taara dugaɲɛw ka bureau la u ko min ma ko bureau économique k'i k'a dɔn ka taa yɛrɛ kɛ i k'a dɔn préfet ye k'ale bɛ Gabero ka o marabolo kɔnɔna la o kumana k'a nana i k'a dɔn musaka ɲini ni ka taa ka sigida ka dɛmɛ ta k'o sɛgɛrɛ Gabero Gao marabolo kɔnɔna la o tumana a nalo min ɲini dugaɲɛw ma kɔrɔtɔ a ma koyi k'a sabu kɛ ni kɔrɔtɔra sanfɛ fɛndala ma a b'a fɔ k'ale bɛ fɛ k'a kun de siɲɛ a banna u ye i k'a dɔn kamalen lasigi a hakili latigɛlen olu nana sɛgɛsɛgɛli de boli a kan sa min ye dugaɲɛw ye u ka kegu cogo min na u ye garo birifini wuli ka bɔ nin kɔ kan a banna agent de douane minnu bɛ yen u hakili feerenen don u bi ko dɔn bi m'u bila u ka baara la tile kelen tɛmɛba tɛna na olu ɲɛko ka yɛlɛ sanfɛ o kumana dugaɲɛw ye cɛ koro k'a sɛbɛkɔrɔ koro o kumana u y'a ye k'a fɔ ko nin ye komayɛlɛmala ye préfet tɛ ko faux préfet u y'a cɔmi kɔrɔ ka taa di polosiw ma polosiw olu ye cɛ ka taabolo lajɛ ka taa ka segin i k'a dɔn a kɛra siganama y'u bolo sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ la kunun ko sa i b'a ye k'a fɔ min ye syndicat ye i k'a dɔn k'a fɔ préfet ni administrateur civil olu tɔgɔ la olu de bɔra ni ka kuma u ko nin maa kofɔlen min filɛ k'u t'a dɔn bi u t'a dɔn sini wa a y'olu tɔgɔ n'olu ka baara de ta k'o da yɛrɛ kan ni ka taa nin komayɛlɛma baara ninnu ta ka ɲɛsin dugaɲɛw ka bureau ma olu ka syndicat jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni u b'u ka lafasali tɔnw kofɔ u ko kalon de bi kalon don sini olu ka maa tɛ u dɔnbaa tɛ wa a filɛ ka i k'a dɔn tanga min ta ka da yɛrɛ kan ani tɔgɔ ni jɔyɔrɔ ko nin si tɛ tiɲɛ ye o kumana ko min ye sɛbɛn min yɛrɛ b'a bolo n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn ko carte ko yɛrɛ min filɛ ko kalabanciyalen don komayɛlɛmalen don ko carte in yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye wa ɲuman tɛ wa Gabero fana k'a k'a dɔn k'a fɔ k'o bɛ arrondissement min fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ale tɛ foyi kalama yen na sabu a ka o kuma yɛrɛ de kɛra siga yɛrɛ belebele ye ka communiqué ye fɛn min fɔ ko Gabero k'o bɛ i k'a dɔn Awsa Fulani a b'o arrondissement de fɛ i k'a dɔn cercle de fɛ sake arrondissement min don i k'a dɔn k'a fɔ ko kamalen yɛrɛ t'o dɔn o kumana k'olu ka jɛkulu syndicat tɔnw k'u tɛ nin dɔn bi u t'a dɔn sini wa a ko a yɛrɛ kelen kungo don olu ka ko tɛ nin ye wa k'olu fana bɛ damakasi sɛbɛn don a kɔ kan k'a sabu kɛ a y'olu ka baara an'olu ka taabolo ta ni k'a dɔn o kɛ birifiniya yɛrɛ kan ka taa i k'a dɔn nin kalabanciya bɔlen ye k'o bolo da administrateur ko o kumana ko nin tɛ olu ka maa ye bi u ka maa tɛ sini k'a ŋaniya a tun bɛna to de baara kɛ ni olu tɔgɔ ye ani i k'a dɔn olu ka dɔ jɔyɔrɔ ye wa k'olu fana bɛ damakasi sɛbɛn don a nɔfɛ a kungo ma gɛlɛya sa an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ parce que jɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don bidon bɔli Yusu Moro n'i y'o bila an bɛ taa sugu la an bɛ ko attention ɲɔgɔn na fɔra mande ala k'an kunna ja Moro groupe commerçant Ablaye Mayiga ani Mariamu Jalo an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo pharmacie kura versi la foli ani tanni Moro Albi an b'o lase an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Amenya Kayiba Jabatɛ Moro an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a ka dugawu k'an ye Moro an bɛ don sɛbɛnkɔrɔ sɛbɛn min b'a wele ko challenge min ye an ka sɔrɔ bosonbaw ye min ye les soldats de l'économie Moro ko nin kalo in na miliyari 66 ani miliyɔn 300 ko o de sera ka kɛ novembre kalo in na ka nin kɛ ta isa ngo curun kun ayi dɛ jamana saro Moro min ye an ka douaniers k'an ka tɛgɛrɛ f'u ye dɛ Moro tiɲɛ yɛrɛ la maa bɛ se k'a fɔ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ kabini douane sigira 1960 fo kana se bi ma wuli ka jɔ min ye directeur général des douanes a n'a ka équipe i k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni tun b'a ɲini na sa ka tɛmɛ min ye miliyari 65 kan Moro tiɲɛ yɛrɛ la k'a dɔn min ye u ye a dasa kun k'a sama kun Moro k'a dɔn fo kana se miliyari 66 ani miliyɔn 300 la min ye k'a dɔn ko merci au collectif des douaniers et en avant pour la bataille de décembre.
ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la dɔnye bɛɛ lajɛlen ko awa min ye ko k'u barikada ko awa mois de décembre la hali bi k'u ka wuli ka jɔ kɛ min ye directeur général de la douane min ye aw ka dɔ inspecteur général de Amadou Konate muro awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye ale wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ awa ka dɔ o ni sababa bɛnna san 2021 na i b'a ye k'a fɔ awa min ye douane ale miliyari 60 ani 4 muru kwa kunda ni mbe mi aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la bina ka bi aw ka dɔ bi muru aw mi ye douane ye miliyari 60 ani 6 ana kunganfɛn miliyɔn 300 k'u sera k'o de ladon ni ngalo la ko kabini ala douane sigi k'a kuma deli ka ni ɲɔgɔn na kɛ mbaro ni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye douane maa ɲɛma ale ka hakilina ani k'a dɔn douanier bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ ko de kɛra sababu ye k'a dɔn awa nin baaraba in ani k'a dɔn nin nafoloba in ni k'o ladon jamana aw k'a dɔn a jiginɲɛsoba kɔnɔ o de kɔnɔna na sa min ye k'a dɔn douane maa ɲɛma ye ale kɔni awa min ye a ye foli ani tani a y'o lase douanier cɛ n'a muso a denmisɛn n'a maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen o bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ ani aw k'a dɔn k'o fanga di ɲɔgɔn ma ani aw ka dɔn ka ministre min bɛ n'o ye aw ka dɔn Alfuseni Sanu ye o ye nana ka na ani douane maa ɲɛma Amadou Konate olu nana ka na réforme minnu kɛ k'o kɛra sababu ye k'a dɔn awa min ye douane a ka ni kunkɔrɔta ani nin ɲɛtaba in sɔrɔ alhamdulilayi nin sɛbɛn ala k'a kɛ ɲɛta ye amina rabi nin sɛbɛn a ye nin bɔ challenger kɔnɔ challenger ka fo ka duga ɲɛ fo ka fasiri yɛrɛ kɛba fana fo lase kɛ ko fana ɲɛna yɛrɛ na fo ci kɛ ko ɲuman ni foli ka kan duga ɲɛ ko tare abana Yusu min ye k'a dɔn k'a fɔ indicateur de renouveau b'ale ta ni y'ale ta nin ye dugukolo ŋanamu ko kunkan ko kibaruya dɔ fana ye tuguni ko kɔrɔkɔrɔ min ye k'a dɔn ale bɛ commune rurale min na o ye maraka kungo ye o kuma aw ka foro bɛ yɔrɔ min kɔrɔkɔrɔ n dɔgɔmuso bɛ Fanta Tarawele kɔni awɔ Fanta a tɔgɔ dara tɔgɔ min na o ye Fana Mayiga ye mais a yɛrɛ tɔgɔ ye Fanta Tarawele Kurukɔrɔ a bɛ hakili jigin Fana Mayiga kuluba abana an kanubaa ba de don an desani ani Fana Mayiga Fantis yakili b'ale la abana n ko ne mamuso yɛrɛ ye Fana Mayiga de Sekɔrɔ a tɛ tɛmɛ ni o ye mamuso yɛrɛ de ayi a tɛ tɛmɛ Yusu k'a dɔn k'a fɔ ko min ye Puma ye k'a tɔgɔ bɛ da la tugun Pima k'a tɔgɔ bɛ da la tuguni dɛ sabu k'a dɔn ko kiri wuli b'a nɔfɛ tuguni dugukolo i k'a dɔn a kɔma yɛlɛma fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn ko la a kɔni kɛ bɛ laada y'an ka jamana in kɔnɔ ko ye nka min ye i k'a dɔn k'a fɔ min ye NS ye ale ni fasiri indicateur kɔnɔ bi a ko min ye opérateur économique n'o ye sɔrɔ bosoba ye a dɔnnen don kosɛbɛ a ka ja a dɔnnen don cogo min kiiritigilamaw fana b'a dɔn o cogo la ten ko sabu k'a ka dugukolo ko nin t'a mankan fɔlɔ ye a dɔnnen don dugukolo ko i k'a dɔn ko gindaw na kosɛbɛ n'o ye Hamadi Kindi Bacili ye k'u ko a ma ko Pima ayiwa Pima ayiwa k'a y'a tɔgɔ don da la tuguni dugukolo ko kunkanko kibaruya dɔ la min bɛ i k'a dɔn Korokoro o kofɔ ale bɛ Maraka kungo commune rurale de fɛ Yusu ani Bamakɔ cɛ kilomètre 60 bɔ ɲɔgɔn ko ni nafolobatigi sɔrɔ busonba a ka nɛrɛ kɔrɔ ɲiginen don nka i k'a dɔn k'a fɔ ko dugukolo ko k'a tɔgɔ b'o la kuma bɛɛ sɔrɔ busoba min don i b'a ye ko korokorokaw k'olu bɛ ka jalaki ta k'a sɛgɛrɛ k'a sabu kɛ mun ye ko kumana k'a y'a ɲini ko k'u ka dugukolo bɛɛ lajɛlen daraki ka bɔ u bolo olu ka sigiyɔrɔw don u ka dujɔyɔrɔw don a ka ja ko min ye nin maa kofɔlen in ye ko k'a dɔn ko a kɔni ko o ye a b'a fɛ k'olu ka dugukolo bɛɛ lajɛlen daraki u ye i k'a dɔn wele bila ma waati dɔw la o kumana i k'a dɔn wele olu jaabira nka min ye juge d'instruction ye Fana tribunal juge d'instruction ale kɛlen bɛ ka wele kura bila i k'a dɔn k'a fɔ Puma ma tuguni abana o kumana min ye Fama a tribunal d'instruction maa ɲɛma o ye wele bila ma sini tarata ko i k'a dɔn k'a fɔ kiiri bulon na dayɛlɛ a tɔgɔ la kalo in tile 13 2022 san in na min ye i k'a dɔn Kɔrɔkɔrɔ i k'a dɔn o buguda ye ale ni Bamakɔ cɛ kilomètre 60 i ko fasiri kɛbaa y'a fɔ cogo min n'o ye i k'a dɔn NS ye ale ka fɔ la ko k'olu ɲɛ gan an bɛ bi kosɛbɛ o kɔni bɛ k'u ka degun u bɛ k'a mu u tɔgɔ la nka fɛn min ye i k'a dɔn dugukolo ŋanamu ye k'a kɛlen don degunba ye ninnu bolo bi o kumana ko dɔ de bɛ yen sa o bɛ fɛ ka taa i k'a dɔn i bolo biri ninnu ka dugukolo bɛɛ lajɛlen kan cikɛyɔrɔ fara dujɔyɔrɔ kan ko o ye jɔn ye ko maa min ɲɛkinen kan k'u ka yɔrɔ kan bi k'o de i k'a dɔn k'a fɔ Amadi Kindi Bajili ye k'u ko a ma ko Pima
Yusu ko min ye ka do aka dugukolo ko ka ko barika ka bon ko sebe wa ka ni kiritigila ma obi nyona tuma be hal na ya sura ni kungorota be bo acha mana ko abbe fana te ka do ka fo ko jele mbawye Yusu ko iba ka fo ka welele fletuguni tribunal min fe o grande instance ye min be fana haka ja ko e wele bla pumama kata pumama sa aka ngata idantige dugukolo kola min ni ka do ka fo korokoro ka uluta lo damakashi do akoka min be ka do hectare ta anifula bonyongo ko fo aka ja ko miye ikado kinde bachiliye ale ko ni kani kalulu kulubali todo olu de togo be ni dugukolo ko inani yoro ko fole nano korokoro Yusu iba ka fo ko ani ikado seraba mimbe no route nationale numéro 6 RN6 ka ano manja okumana yoro do kumblale do seraba ni ikado sorobo so ba inga yoro sanenche okumana ba flani tane wolon flan sana iba ka fo ka na ni sebe doyi ko o sebe ko edu ale ya marani dugukolo yin okumana kwa yi ikado du biduru bonyongo ayo bela jele de taraki ko fara ka dugukolo ka ni yoro ko fole na okumana duwo du kumbani route nationale du route nationale che ayo bela jele de fara ka yoro ka odun ya sura ay hectare tane fla ayo desa okumana minye hectare tane fla o temene ko ku nana jatemine minge okumana kwa ka ni yoro korone nga fara ataka mfana minye aka yoro ni RN7 ni RN6 ni nyonje kun yo fara ka tane fla nga ka biti jo mugani shigina hectare mugani shigi ko ikado ka fo ko afle ko bede taraki ka bodi ndugula ma obulo okumana ko minye uka dugukolo yeso joro do ku dunye dugukolo nu soro ikado la dugukolo diu la no dugutigi diuye Yusu iba ka fo ko uye fere ni wuli ka joke to mi na obise ni kuma fo no yala ani ka do ka sura makeni gile ye fangala tama ye Allah ku ka wuli ka joka bekera falaki ye sabu ko pimawa ko na ya ninda dugukolo ka martaba do de ba fulani tani konon ton sa iba ye tribunal ulu ya wele ko na ka nyiningali ko ulu taka segere ni yoroko fole na mi nyi ka do ka fo kingi are kindi naka mau ku bololangulo mbora ko la sabu manyoro batigi ya soro o jabi na tabe ko hamadi kindi bacili kama ko bla kwe no epimae ka ko nimbe ka yoro ndaraki chugo ma beka ndaraki te ka bwatigi ubulo munu nya asoro ba follow ye ka yolu simbo akula o kumana ko minyi ka do ningoiza udesara ka ko ka nyana bosi nyonya ani badiyani singiala ulabana ka ko taka tribunal e kritikila ma usegere o de ya to sinisa fana tribunal ikado grande instance o manyema ke meka welebla ikado amadi kindi bacili ma no epimae ani manani wore ikado ko lu ko ni rebe bulula kaba o manani wore munum be bulula kaba Yusu ibai ka foko kallu kulubali bola ani demba ba kata se madu nyanga duma ani laji kulubali ko lu ko ni minendo kaba wa ya soro dugutigi anaka kangoro sigo de welela ko lu nyininga olu yuka dandigelu ke ayira ka fo olu nata kola okumana ya sa haklu ka sigina kwe ko ulu tabole ko ala hamari kindi bacili ale rede welele dossier tarata do no esininye tribunal la fana akati dantige ga nyefole ken dugulu ko ka ya sa ka do beki tani blado o ko minyi ka do o be kofe ku be fe mi nyini jamana marake bawo ku nyamada ni ko intabulu fe ku kani dossier nkolosi olu bulu ko note ku bulu boto flu ka dugu ko la de NS aka nobla ni anya bo indicateur de renouveau ko no ga bidon bole do indicateur ni ya le bla muro awa minyi nyera la ikado awa minyi nebe sebenta ne seben nunyata muro awakado anga jamana kono ya ibai ka fo journaliste Burama Touré ale ka en fier ani kaddo awa minya anga jamana na fulon darakili sango ta awa kaddo mami be no president ngoro de Ibrahim Boubacar Keita minya Karim Keita amerikon awa kaddo luka jakulu do be muro jakulu ko no bisega segali deke o sega segali ko nanna sa minyo wona na kana ye mi anga yanno minya Karim Keita lagine Alpha Condé nungo de jamana na fuloku sagode yu joro ke ka o ka do fence ko bela jeli ke yoro kaloma dawla de kaloma da ni ay manda dara international blara karimda ni alasan muto ta ko were ga de ay ni to isa alibna fami ni ko fe o be ala kono abana ay ale tui muro ibe pode vendo olu mo joro de ke awakado minyi awakado ka joro do nyini minyi yelma kasira do boni na fulo nyini na doye uko ni tabalaw muro awakado ameriko ngoni uka jakulu bimbe noye awakado o jakulu ye o kon na kana siga siga leke minyi bikari mu ibado abeko koni jan strategic marketing
muro awkado abo o société ale red o PDG Kodowara anga nafolo tale kabe kato de la bara Kodowara muro awkado ko ningeme ka ma dabali ban l'ameriko ngoni ajira ka fo awaminye karim ketaye awkado akana solu fe mi awkado ganyema lasomi ka jira ka fo awkado ayenda ni dande me wale minge muro awkado kama akagani jalagiye mi awkado ni ko bele jelenye be ka fo ko chamambe mi awkado jamana karim ay joro mi fa no ye awkado assemblée konay no mi talike wol masri tabauka koga muro ko joro ko de ake apme fen chama nyini dibidibini dibila obebikai obidaman nataka ani president deno awo nataka kanga jamana na fulunga na mun kata ka boli kata ko war njoro ka tumbulu abana ni nataka ma ani ala ko afaka electiona awa kai na folo bo katla ka maush sani ngatla ko wala sa obse ka teme to mina ala ka nguna ja amina ni sebe ani mbo sebe ngono sebe mi nuba wolo ko soir de mago mami nga sebe ndo o Umar angoy bay nugo ko malideun tay jugu ya kan la mariga on tay jume olu ta kono olu kasira olu ga mago bala olu re kon te karim do olu kunda la fa don ni aka jamana nyama ya abara kuma tayre ma ay do na dunjume wallahi ni ñu wana melegeni kana nga warsh locataire de voiture abana gashi ote gashi nga kasinga yele maga ke politique dunge ko kwa politique la allo voiture location min tumba bula sabu a donner do koyi abana nango ambo nyenyi na msinga wuli kase Umar Keta fe koroko pla ba kise dante a benala ci akise ba bulu wa alana ko pla ko ma chaman de bengo da ube u shimatla ku ko fla anta bede ko ale ko kale kasra tola kale makenya ere koro amaku yesa ayake aladi abana de ba sarai abana note koroba be kala makise ba bulu abena abana na ya piente allo watru location sur la chugo me abifu abana kan na je klesi kunje kan yere ke kolanguna jigere an kuna ya kasinga bauke foka ke wasu jala e maula du tukasi de boina adama deuma ai fa inga fanga cin pew wallahi kakala kalon da fa jenyo chama na chama mbe kololo ale de no fe bi note ube sendala koi ala mabaka munu nge jagwa president de l'assemblée ka bizetigi nwa isu ikado ka fo abetari kuta war kana tuya kana anga waru ala amerika unka kana war kulake nulu kono jelendo ala ufuna gande ma kulake nulu ulla sa kutna nyana bo vie nyama kujina segi kwa dishi da ulutala ayi ogmana 26 mars imbaleta amedo ikado bakari sangare ga tariku kono ni nye ikado ka fo furuke mintunu na pilingetiu furuke tunune ko dorete ikado kabisa nani bunyongo ade ikado ka fo ale funangeni ikado ka fo barandanya bala ko jeune chômeur ale koni ikado ka fo ko ay école bawke abora ni seben na fama ye nga bara de masoro ka datulula ka da jabala ade ma bara soro de okmana ye munde kanu sidansa awati kama aya sugo doni ni libi segere atara libi kabta garsiga sangoro tayi kafle ade atale ko libi kwana kaga ni ngani ami na ya sirisa kibai ka fo kwa ko ngera mawbulo dabali banku ye kasinga akara kuruka kasira mine ikoro kuma na yusu ibai ka fo ko femiye ubara robalia ode ni dusujugo jigi ade kono ko janvier kalo ba flani tani sheki kata se me kalo ma ba flani mwani kile ade ayo ke libi binga wuli kini ni wakasili ni tani ni prutilila ko manye soro kuma na minye ade asomo ko ni ulu jigi dale mbaka sabu ulu yere fe ko fe be ba bulusa sabu akina funi tunne no mashita kuna funi ndo ulu ko ningo kwa nye gwane na kenyini na hakaja ade ka toro lati be minye karo ka fo ko akata bulu bai ka fo ko libi ko o wati asro libi ka gele ko sebe fana ale bita tumami ako mangutu mi ngbe libi ka ko beto donwa o dola ko niye ningo taka laje hakaja ko minye ade ko ale ko ni mina chugo mi bomako ko mashito do nga juye ngalo temene ikaro ka fo kana na chumbo mako fana anga tungarange annale funangeni akembe ki parifa nyeji sira fulabe jigi hakaja yusu we parli ko daide wa minye ikado akata buloi awasale mbana na jigi bamako ya no ikado ka fo asele ko ya daka wana wala sifla babulu au walisu be mana chugo mi ito shiye ka fo ko ayi ko tunga majja chugo shila yusu okumana ade anana jigi wati mina
a bɛn wɔkɛ dɔ bɛ n'o ye k'a dɔn k'a fɔ fa balimakɛ ye o kumana o ye jateminɛ kɛ a dɔ la o ye koko min ye nin ko ye sa n'a ma ɲa k'a taara nin bɛɛ kɛ tunga fɛ n'a ma ɲa k'a nana ko tunga taa jara k'a kana to i k'a dɔn ko ka taa k'a danko a kana ko bila dagirinda la k'a ka sin ka muso furu bolo da o b'a to a bɛ sabati ale yɛrɛ denmuso dɔ bɛ yen a bɛ se k'o di ade ma ko ye i k'a dɔn k'a fɔ balima furu la Yusu ade a ma ban ade sɔnna i k'a dɔn bɛ fanicinin ka kuma ma o dɔ la min ye i k'a dɔn k'a fɔ minɛnw ye a ko k'olu kɔni bɛ i k'a dɔn sira la ka na ko minɛnw dasilen don pankuru jigi kɛnɛ na k'olu ma se ka sira sɔrɔ ka bɔ fɔlɔ aéroport la don o don ade bɛ taa duganew fɛ yen o kumana tuma dɔ la ani somɔgɔw yɛrɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ani teri dɔw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa duganew ta kɛrɛfɛ u bɛ kumaw buruburu dɔɔni a bɛ na ko k'a ma ɲɛnabɔ k'an ka taa ayi ko ne ma kɔrɔtɔ koyi ko sabu nin y'a la dɔgɔma ye ko minɛn tɔw bɛ kɔfɛ ka na n'u nana sɔrɔ nin yɛrɛ ma bɔ na sin k'a bɛɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ ten o kumana n'a y'o kɛ o kɛra maa minnu ɲɛna sa u b'a ko ko a yɛrɛ ni duganew mɛnna kuma la dɛ o kumana ko a ma se k'a ɲɛ sɔrɔ ade tigɛlankolon bɛ sigi ade ani maaw ye taa ka segin kɛ ten ka dɛsɛ panbara o kumana a ko bɛnɔgɔkɛ ma ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ bala nana ale ka i k'a dɔn minɛnko la minɛn yɛrɛ tɔw mana fɔlɔ min nana ko i k'a dɔn ko bala b'o la o dun ko k'ale ka furu kɛ o kɔrɔtɔlen don ko n'i y'a bilankɔrɔ b'o kɔrɔ k'a ka fɛɛrɛ kɛ k'a bolomafara d'a ma yan'a ka minɛnw ka i k'a dɔn u yɛrɛ sɔrɔ bɛnkɛ ko k'o ti baasi ye o ye i k'a dɔn bolomafara di ade ma min ye furu nafolow ye ka taa se musaka wɛrɛw ma robe de mariage ka taa se i k'a dɔn fɛn bɛ bɔ i k'a dɔn musakaw la a y'i jɔ n'a bɛɛ lajɛlen ye k'i jigi da ade ka fɔlen kan o kumana furu in donna furu in donnen kɔ sa i k'a dɔn min ye i k'a dɔn k'a fɔ furu a kalo damadɔ i b'a ye k'a fɔ 2022 san juillet kalo in na furu dɔgɔkun damadɔ sa kɛ tile 15 bɔɲɔngo a ko ko kumana n'olu ka kɔɲɔ bɔra a ye villa dɔ sugandi u bɛna taa u ka i k'a dɔn sigi kɛ yen nɔ o kalo sara ye 40,000 CFA wari ye burankɛ ko k'a bɛ jɔ n'o bɛɛ ye kalo 2 i k'a dɔn k'a fɔ ade a n'a ka kɔɲɔmuso u bɛ damunda la yen nɔ n b'u diya n bɛ n diya bɛ tɛmɛ a dan kan ko mɛ kalo 2 dafara waati min na Yusu i k'a dɔn mun de kɛra ade balala ka tunu maa si t'a ta yɔrɔ dɔn u wulila k'a ɲini fa bɛɛ fɛ yaasa k'u hakili latigɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɛnkɛ fanicinin ale yɛrɛ wulila joona ka taa dugaɲɛw fɛ yen nɔ fɔ pankurunjigi kɛnɛ na ka taa ɲininkali kɛ ko a kuma tun b'a ni dugaɲɛ minnu cɛ u ye taakasegin kɛ ani minnu tun bɛ kuma ninnu marchandise ko kuma fɔ o taara o dɔ ɲininka o kumana k'a burankɛ tununnen don a ka minɛnw dun tun bi yan k'a taara minɛnko la wa walama a ko bɛ cogo di u y'a tɔgɔ fɔ k'a jamu fɔ k'a ka minɛnko kuma fɔ k'u taara wolomali kɛ k'a datulu la k'a da jaba la k'ale tɛ pake kelen a tɛ ade tɔgɔ la ye cɛ dɔ se gulɔku la nin ye gulɔku ye sa nin ye gulɔku ye dɛ nin ye gulɔfɛri ye Yusu ko ade ko hali tɛ pake kelen t'a tɔgɔ la ye dugaɲɛw ko k'olu tɛ nin dɔn u ma nin deli ka nin kuma yɛrɛ mɛn o kumana ko ade ko burankɛ sina k'a kɛ escroc ye ten o wulila i kɔrɔ joona i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn wulikajɔ ye ka taa lajɛ ko minɛn min tun bɛ yan n'a tun bɛ to ka na jɔjɔlimajɔ kɛ o da la k'o ye sɔrɔ busonba dɔ de ta ye k'u ka maa kofɔlen ta t'o ye dɛ k'o tigi yɛrɛ nan'o ta ka taa kaban donc a y'u bloku bɛɛ n'ala cɛ nin bɛ komi jama jigi an ka jama jigi kelen ka sɔrɔ k'i diya balimamuso la ka taa n'a ye jama jigi tɛ kabako ma dɛ ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma Yusu o kumana ko i k'a dɔn ko sɔrɔ busonba dɔ ta don k'o yɛrɛ nan'o ta ka taa n'o ye kaban o kumana burankɛ ko n'a ma ɲa k'a kɔni taara n'a bolo minɛnw bɛ yan kaban k'a na segin o ma segin min kɛ u taara walisi ninnu lajɛ k'olu da diyagoya yɛlɛ ka taa sɔrɔ papiye kɔrɔ tapi farali fini kɔrɔ sabara kolo o de kɛ n bɛ ka walisi ninnu fa tewu ko bɛnkɛ sina k'i sigi ten buru bɛrɛ a jigi tigɛ kojugu fanicinin a ko kɔrɔ k'ale bɛɛ nin den k'a y'a nin tigɛ k'a bɛɛ nin den y'a nin tigɛ ade de ɲinina sa k'a da tulu la k'a da jaba la hali bi n'a ka bi a ɲɛ ma d'a kan kɔɲɔmuso fana dan bɛ villa kɔnɔ ni maa min y'o ɲininka saamaya yɛrɛ kama u b'a fɔ k'a taara États-Unis a ka minɛn dɔw nɔfɛ k'a kan ka waatinin kɛ ko ka sɔrɔ ka na nka min y'a ko gɛlɛmayɔrɔ ye juru fɛn fɛn talen nin ye o ma sara min ye k'a dɔn 40,000 so fana ko burankɛ de bɛn'o fana juru sara k'a sabu kɛ ade taara kaban awɔ o kumana an bɛ yɔrɔ min ko bi ko i k'a dɔn muso kɔni kumakan y'a terimuso ye k'a taara États-Unis k'a taara avion san na ko a n'a ka minɛn tɔ quoi avion o de bɛ yan dɛ muso ko son mari est parti aux États-Unis pour acheter un avion ne de y'a sɛbɛn yan
abore votre muzoye wale vra sigi mo kaino o kuma ko mi ko soni kabena alaka ikado la sigi muzoye alaka ikado sabali di aba muzoye ay muzoye tata kaba Boubacar Sangare kera fe kaba Boubacar Sangare ga do blade aya mo versi marsi ko no gabi moro diobla ikado mi sebenda mi mambe Traoré ni ale ka fasiriye moro akado mi financial Africa awa moro akado malide dobe nuba wole ko Osmail Sibi ale ye marida gollo o nyemaye mi se o nyema moro kado se o marina gollo moro akado mi prix meilleur peme ikado Afrique mi akado mami be na ye soro awa mi aka jamana wono mi soro se ka matarafa o siraw anika soro matarafa mi avocado ni ma ko vole Ismail Sibi anaka marida gol olu koni e joro basoro ola moro avocado ni laje bay mbike sa wosa mi avocado ba wele mi avocado financial Africa moro avocado atako duruna ne niye samba flani mugani fla akara lome oteto go jamana yawa moro avocado marina gol olu koni ga bara benno mima o yesanu sanu avocado lengo d'or made in Mali moro avocado minye nyere la ale ko ne drapeau awa Mali drapeau ayo korota sambe moro avocado minye nyere la ale ko ngo kan mi si wasaledo minye kani jonjo soro nga minye ale ko me minvo ayere kanji janga nga sanu labara anga sanu abama yele maya o avocado minye Dubai taka laje moro ka jamana waro be olu taku laje moro olu kembe ka joro basoro sanungola ka soro sanungelen tufi ajama mona tabi soro shweni ni bingani na koyi note kamsa de muso kundige bali makoroni ka jamana mawfle ni joro nanna de bubulo sanu marala sanu blankoro mi bubulo joro nani wudefa damanda tufi amansuru ka jamana la utiko kuna ni kotigi mandinga bubulo oborami mro awa abora on de fam muro awa minye ni ma ko fole ci bi kon ya nyini an yere ka laja an nga sanu labara minye wala sa ikado amsika ga Dubai ani jena o nywa naye yelma amsika temoluka muro ale kon minye ni anga gouvernement fe halbi awe kado oku wasa dola o ka laja mali sanu absika yelenga mali de nya koro tugo mina minye trofeta ani saba o trofeta ani saba minye awe kado anga mali de min be avocado marina gol ikado alenna kono joro basro mi avocado tinyerela ne jatimine ke avocado ka sanu utasira fe mi anisanu barali anika do sanu absika de meminate ani wulika jo minge ika jamana kono moro avocado na kanu jatimine ani abesanu bara chugo mina ani avocado sanu go rebe chugo mina oda tu na kana ni jonjonta ninga di awa mi marina golma marina gol mi avocado nyerela mi avocado anga ma nyemau olu ko ni foli anu tanni olu yo lase abarakela bele jilema krengere la anga soro ministry ani avocado anga ministry mbe no jawgalo ko ministry olu bele jeli yu ka foli ani tanni ani kado awami felicitation ninka di avocado marina golma unakaka ala ka nguna ja ni nywana uchara mame Traoré nale ka fasiriye na nywana uchara ambanga sanu tunobo amba nafa bo sanu mbika boya kabika ngu musa kilela ngatise ka mana manije nyera krefe ko ali ta yana anoni ireti yana muro kabo wati fu yana ngata ben communiquer do fara la urayem kechka urayem kech ichi nare magam mandingange palmer ni beginning awo de gurani sorala albarka lay koy alla fu yo to gara bajugula anga president maison la presse bajugu nge bajugu way jey kara fe ka bagu bajugu tanti jey kara fe ka bagu Colbert Coutru David Palmer ala ka bikini bagaga ala kosoza nisani ala ka debalo moro ka joga to do kala gado ko rube jiga aeroport la aglo minge uka presiere akoma gade a kera France Palmer era na dengunu na kunusa che frabere tar la manigola no mi est so busy ndongo to la ko ndongo ala Palmer era na
nga aka bigi be faransi Allah cɛ dengunu ngera awo den tɔgɔ dara an yɛrɛ ka président na no Dante Banjugu Dante o bigini betla kana ni keji deni ça fait den tɔgɔ ye Banjugu Davidi Keita awo o tɛ ya awo Palmer Junior Banjugu Davidi Keita Palmer Junior abala wala made awo ala ka den balo amina rabbi ka fama mo ka ba mo ala ka na muso si to kumpana ko la ayiwa minnu bɛ ka ɲini sen ni bolo ala ka nɔgɔya ye nɔgɔya sira jɛlen a yɛrɛ bɛ minnu bolo ala ka barika don taw la ka ni nɔna caya n'a kɔrɔw ye ami fani ba k'a lamɔ a fana ka kɛ Palmer ye don dɔ a bɛ taa kuma aéroport la ne bɛ taa dɛ bon tɛmɛni fasiri n'i kɔni ne tatɔ aéroport la bɛɛ o k'a sɔrɔ n denkɛ ni ba de tɔgɔma nana denkɛ ni ye Prince Jalo ale ba tɔgɔma n'o nana diɲɛ don o don ne fana bɛ taa an bɛ taa ba tɔgɔma kunbɛn de la a banna Youssou i k'a dɔn nin bɛ dan sigi an ka bi laseliw la